Keriba Samake. Isufa. Keriba ni san nana an ka jamana in kɔnɔ. Maa t'a dɔn I bɛ min kɛ dɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Sira tɛ yen. Awɔ. Goudron tiɲɛni. Foncier gerenni. Oui. Direction nationale de route. U bɛ mun na. Tiɲɛ na. AGEROUTE. U bɛ mun na yan. Ɲininkali gɛlɛn. Keriba Samake. Isufa. Ministère des transports. Awɔ. U bɛ mun na yan. Ɲininkali gɛlɛn. Keriba. Sogɛli Kokala Mayiga yɛlɛma min fɔra Mali la. Yɛlɛma bɛ daminɛ ninnu na dɛ. O kɔni. La sécurité. Kosɛbɛ. U bɛ mun nɔfɛ. Awɔ. An ka an sigidaw. Keriba i bɛ se ka adamaden bɛ lafiya I ka sigida la cogo min. Sécurité yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ y'o. A ka dɔgɔn bi yɔrɔ min na ji tɛ don yɔrɔ min na bi ni san nana hali n'a ma caya. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Isufa i y'a fɔ cogo min na. Awɔ. Nin san damadɔ laban in na. Goudron fɛn fɛn dara. A bɛ wuli. A si ma kɛ goudron ye. Walahi. A bɛɛ bɛ ka funufunu. Namara goudron. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni u ma fu siri o dan na. Ni nin kɛra ɲɛtaga ye. Goudron minnu hali u k'a kɛ buguri bilenni ye. U ka fisa ni goudron ye. Walahi. Tɔgɔ de b'a la ko goudron. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Hali kunun ko. Hali foncier minnu bɛ da goudron daw la. I bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye foncier denni ye ten. Kosɛbɛ. Keriba ji bɛ tɛmɛ nin kɔnɔ cogo di sa. Nafolo jamana ninnu ka nafolo de bɛ tala ka don a la. Kosɛbɛ. Keriba nin ko ɲɛ degun ko daw bɛ ka kari ka jigin dɔrɔn. Mobili ni ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ dɔrɔn. A bɛ yuru ka jigin. A ma dilan ka ɲɛ o. A ma dilan ka ɲɛ dɛ. K'a kɛ dans la précipitation comme ça. Kosɛbɛ. Jamana tɛ jɔ nin cogo la koyi. Fan ka welemada sɛbɛn kɛ koyi. Tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye welemada ye ka ɲɛsin. Fɛɛrɛ kan ka sira la dɛ. Asimi Goyita komi ale ko a ka sara wari. Awɔ. K'a bɛ classe 3 ye. Classe 2. Awɔ. K'o bɛ taa ayiwa nin n'a ɲɔgɔnna suguw la. Kosɛbɛ. A k'i hakili to a la. N'a dara ni politicien nana. Keriba o y'o bannen. O y'o bannen dɛ. Keriba Samake. Isufa. Nin y'a nakan ye bi sɔgɔmada in na. N bɛ n bolo bin ka cun. O bɛ bɛn. N bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na fasiri di sɛbɛn. N'an ko a ma le focus. Awɔ. A ka bi bɔli. Fasiri sɛbɛn ba. Awɔ. O de ye Muktar Ture. Awɔ. Turekɛ a y'i bolo ɲɛsin a ma koyi Keriba. Muktar Ture. Awɔ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sogɛli Kokala Mayiga. Awɔ. Bi n'ale ye jamana premier ministre ye. Premier ministre min n'a dira i ka dɔn k'a fɔ M5 RFP ma koyi. Awɔ. Bolo taara ɲɛsin ayiwa cɛba min ma. O de kɛra Sogɛli Kokala Mayiga ye koyi. Awɔ. Sinon ale ma ta comme premier ministre koyi. Ayi. Premier ministre a dira M5 de ma. Kosɛbɛ. M5 de bolo ɲɛsin ale ma. Awɔ. Sogɛli Kokala Mayiga ani M5 RFP. Awɔ. Keriba fasiri di sɛbɛn ko. A k'u bɛ mun de kɔnɔ koyi. La fin de la transition. Awɔ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye. A ka déclaration a n'a ka kuma olu ka ca bi ni baara ye koyi. Awɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ Sogɛli a ka wuli ka jɔ depuis i ka dɔn k'a fɔ fanga dira ma fo bi. Awɔ. A ko kelen min n'o yera a nɔfɛ. Keriba ni wuli ka jɔ b'o nɔfɛ bi kosɛbɛ koyi. Awɔ. K'o de organe unique des élections. Keriba ko o wuli ka jɔ yala nafa b'o la bi wa sabula i ka dɔn k'a fɔ kalo 7 Keriba wuli ka jɔ a kana ko o dɔrɔn nɔfɛ koyi bi koyi élection a bɛ se ka ɲa cogo min awa Sogɛli k'a ka wuli ka jɔ ye o ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ don koyi o bɛɛ b'a fɛ bi jamana ɲɛma ka sɔrɔ jamana ɲɛma min n'an m'an disi gosi n'a ye k'a fɔ nin ye an yɛrɛ ka maa talen ye koyi maa ka maa cogolen tɛ an kunna. A ko nin ye tiɲɛ koyi. A ko mais n'i y'a ta k'a lajɛ a ko Sogɛli Kokala Mayiga awa kalo 7 kɔnɔ ni wuli ka jɔ dala nin ma M5 ye joué la. M5 aw y'a jɛ koyi. Keriba Samake. Isufa. Parce que lisɛbɛn ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min wuli ka jɔ ye wuli ka jɔ belebele min n'a bɛ M5 ka cɛ bɔlen bolo bi n'o ye premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ye k'a ka dɔn tigitigi k'a fɔ a nana maa min kɔ n'o de ye premier ministre Muktar Wani a ko tun ye février bɔ k'a da koyi calendrier k'o bɔ k'o gosi élection o kumaw tun banna koyi an bɛ yɔrɔ min na ko bi Keriba élection a na se ka kɛ ka jamanadenw wasa ni ka bɛn date fɔlen ma wa date min n'a bɛ diɲɛma bolo n'a bɛ communauté internationale bolo n'a bɛ PTF bolo n'a bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ anw maliyɛnw yɛrɛ bolo Sogɛli Kokala Mayiga a ko yala i ka wuli ka jɔ i ka kɛlɛ i bɛna se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka bɛn nin dati kofɔlen ma wa Sogɛli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ale miirila bi min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye Keriba ko a ka miiriya t'o dɔrɔn ye koyi o miiriya wɛrɛ b'a la. Miiriya caché o miiriya caché ye jumɛn ye Keriba ko i ka dɔn k'a fɔ Sogɛli
parti politique o bela jelen ya fo koy mado mami na sominga bon mado mami na frère ka bokoy abeka frère ni dabali munu tige ka blabi keriba o de kalo ka fo nin koy mise ka lasuma ya chogo diema ka don mi malien yo ka don ka fo wati fole o ka surun ko koy fo ka donyini ka afaraka akui kalo ka so mingera joke la koy ka fo ni ya bane bi ka te ka ni kuma nunu ka awala jona mi CNT giti e jwa nye koro awa ikal politique le gouvernement ka ta nye fo CNT ye ko bebe ka wati janta koy kuma bede abe fo lo kungole akoni alta kalaje akomi shogel ku kala mege ko be labe mununa seben fro de ka cha ko sebo koy ani kewale o ka do seben ani kuma ko de ka cha kewale akireba ko ka do akoni alta kalaje mi shogel ku kala mege ako jamana magoshite ni wati nabi jamana magoshite na koy ambe lanyini me fen jamana de molo bi o de kalo ka fo shogel ku kala mega transition a wati min dirima wati mi na dira ikalo ka fo premier ministre Mutalwan fo ka ta se président Bandawoma ye sebe min na bo no sebe me jema bolo bi ka fo transition a kuru bela jelen koy anase ka che ka be marsi kalo sambafla ani samwani flama shogel kika wulika jo ka kan ko le bile koy o de kan ka yi nove male on ka dala o ka tiga illa o ka da emsengila o ka tiga la ko be bo ay wa shogel ko la mega ka barala koy akoni le shogel ka barata kalaje keriba ko sika shitala koy labe on labe no kan ka ke ka ma hakilla sigi ako labe on ko lu bebla no ko fe bi koy ke nyeshi minye e ka organe élection ki nyesho le ma ko kenta ka ba wuliye ko kuma nchaya mo ta do bi keriba ko ni ata kalaje memi femi o organe unique nye ko machima de bena e shogel ko koy to ni ata kalaje ako folo poti mo ka kuma tunyo e koy bi bena na e ka fo no ko na bla sena bi kwa na wati chamanta koy labe on ka se ka ke mi election ka ke ay wa bela jelenki yere sura kono akeba ko o na wati janta koy ako shogel dunga wulika jo aya don chigi ka fo mali famba bi bele ba fe election ka ke fama mebola anandisi goshinai ako de poison bi shogel adesele mbara bela koy ki nyeshi mi organ unique ma on na ke daga ba wule mangami ni aywa anyesuma wati mata don koy ako bi mi shogel ku kala maigay premier ministre kwa ka wulika jo kiriba kanga nyeshi muma o le transition ayel delo de di diema ma kan dele mindi aywa ikalo ka fo malion ma o se ka respecter to mi akoni alta kala je kwali bi akuma kelembu da koy shogel amana ye kene kan ako transition ku ba asensen ka sa dana koy abisa dana wo wati ko fole ko be respecter akoni alta kala je ako ona ke fulgu bi koy sabula mi asimi ko tay na le transition nyeme kiriba siga shita la koy kiriba asimi ko ta aka boli o boli aka kuma wo kuma ani PTF che mamunu men na di malini de ma jagulu ko mi président de la république président transition ka ya bela jelena koy ka fo de la min diruma a ko fente fara oka awa shogel dunga sumaya anaka lante ko bena se ka ke fulgu ni on che koy akoni ata kalaje ako bi hali jamana de unyere kiriba ko lama awa fulgu analo jamana de nyon che sabula bela jelengo mbaddo ka fo transition wati a o te jamana sa wosoro wati koy jamana sa wosoro wati ami nye buna kumi kambi o de anga ta jona election ka ke jamana election bela jelen ka ke beki tarolo beki na yodo no kra ako jamana ire kabi lafia ko ne shogel be sina suma mi nabi ako mamu ndo akake fadiri anya sama ni kabo le focus kono akabi boli nasire touré anga foli baye musa touré anga foli baye angita isufa amedo kuna foni kono ya foto kona mi anga jabarani yere koyi malika jabarani ani bololo sanfɛ bololo bunakun caman sanfɛ anye kuna foni soro ka yira ka fɔ ko malien mini ale tumba fɛ ka Asimi Goita k'ale ka maya ka dankara la seliba tɛmɛnen misiri la isufa yɔrɔ a minɛlen u ye u ma kɔlɔkɔlɔ tili da kan dɔw yɛrɛ bɔra ka fɔ k'olu yɛrɛ tun b'a cili la koyi kunnafoni y'a yira ka fɔ sanga ni waati
ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen o y'a yira n'a ka fɔ ko Isufa ko a minɛlen ka taga n'a ye ko a ye heure caman kɛ sunɔgɔ la k'a sunɔgɔra fɔ k'a dama tɛmɛ ko ka min ye ɲininkaliw ye ko olu bɛna kɛ a la an taara ka bɔ a kalama ko ko an balimakɛ in ko lakɔlimɛtiri don ko lakɔlimɛtiri don ko a kɔni a kelen tɛ nka kabini bi an ma se k'a dɔn ko ani maa kelen min don o kɔni y'a yira k'a fɔ ko minɛliw fana bɛ ka kɛ a nɔfɛ walasa ani minnu jɛmakan don olu ka se ka dɔn o yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko nin ye bɛnbɛnbɛn de ye o yɛrɛ ɲininka ko complot kosɛbɛ o complot in o ɲininkaliw kɔnɔna la sa Isufa kunun sɔrɔ an bɔra mun kalama u nana kunnafoni cari ka yira k'a fɔ ko an balimakɛ ye ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la jabaranin kan kosɛbɛ a bɛ bɔlɔlɔw yɛrɛ fana sanfɛ bi kosɛbɛ ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'u sigalen a masa u sen fana ye ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Gabriel Touré ye ka taa a lada yen a ladalen yen sa walasa furakɛli olu ka se ka ɲɛɲini k'u tora furakɛliw la sa kunnafoni nana bɔ ka bi ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la ale min n'ale tun b'a fɛ ka dankari Asimi Goita ale ka maaya la tɛgɛ kan ka da minnu kan fɛsɛfɛsɛli kɔni tɔni olu na tɛmɛ ni o ye sa n'o tɛ min kɔni n'i y'a sɔrɔ u ma se ka u jija fɛsɛfɛsɛli fɛ a ɲini kumaw kan ka mɛn min da ni o taara ka ban Isufa fɛsɛfɛsɛli tɔ bɛ gɛlɛya koyi a tɛ gɛlɛya a tɛ gɛlɛya dɛ a tɛ gɛlɛya basi tɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko min kɔni fɛsɛfɛsɛli ye k'olu bɛna kɛ halisa walasa ani maa minnu jɛmakan don k'u ka tɛgɛ ka da olu kan nin ye kunnafoni ye min bɛ bɔ ka bin an balimakɛ in kan wala kɔni y'a ka kalifa minɛ a la kunun kosɛbɛ a fɔra an ka jamanaden yɛrɛ kan kosɛbɛ wala y'a ka kalifa minɛ a la kalifa minɛ cogo sa o kɛliba o ma ɲɛdɔn dɛ ko u ye fure labila lajɛlikɛlaw ye nanzarakan na ko autopsie k'a dira olu ma kun min y'a to a sara ko k'o ɲɛdɔn kɛliba an bɛ autopsie kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ autopsie jaabi kɔnɔ sabula enquêtes bɛ senna halisa kosɛbɛ maa minnu olu yera nin na maa minnu tɔgɔ fɔra cɛnin bolo kɛliba parce que disibɛnw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ maa caman de taara ayiwa i ka dɔn k'a fɔ wele bilala maa caman ma ka ɲininkali gun maa caman na an b'o fɔ ne fana kɔnɔ o kɛra o maa tɔtɔlen minnu bɛ yen sa wa ɲɛdɔnw na dɔn kosɛbɛ a kɛra minnu ɲɛna témoins de b'a bɛ filmer de b'a wuli yɔrɔ a bɛ filmer la ka taa fo ka taa tiɲɛ bɛɛ ye jabaraninw sanfɛ walayi nafika b'u sanfɛ o kɔni ko labɛnnen don wa ko namaralen don wa janfa don wa de b'a wuli yɔrɔ de b'a bɛ k'i cago mɔgɔw cɛla olu bɛɛ filmelen don kosɛbɛ kɛriba Isufa ɲininkaliw fana bɛ ka kɛ koyi kamalen n'i ye kamalen in bɔyɔrɔ lajɛ ka tila ka n'a magɛrɛ jamanakuntigi yɛrɛ la Isufa ka tila k'a fɔ ko garde rapprochés bɛ yen Isufa garde ninnu u jalakira dɛ u jalakira mɔgɔ caman fɛ dɛ u jalakira dɛ a ko k'an ka fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ Kɛliba Samake kunnafoniw n'a nasira fɛ min ye ADP Maliba ye an m'an yɛrɛ ɲininka bi koyi jɔn de wililen don ADP Maliba kɔ Kɛliba gɛlɛya bɛ jɛkulu in kɔnɔ bi koyi Alu Bubakari Jalo n'o ye ayiwa président ale tɛ président sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye sa wa kosɛbɛ président d'honneur Kɛliba a ye kunnafonidilaw a ye laseli k'u ye ka yira k'a fɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ bi dɔwɛrɛ tɛ nafolo ko bunakun don koyi parti ko tɛ Mali ko tɛ tɔn ko tɛ gɛlɛya yɛrɛ b'a kɔnɔ a da ser'u ma ani Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita cɛ waleya minnu tɛmɛn'u cɛ o ma dogo maa la Mali in fana kɔnɔ yan koyi yala an ka don babu kɔnɔ sa Alu Bubakari Jalo a yɛrɛ ye min fɔ Kɛliba an tɛ dɔɔnin lamɛn o la an bɛ taa san 2013 n y'a créé o la n y'a créé Mali de kama parti dilanna Mali de kama m'a dilan yɛrɛ kama n y'a dilan Mali de kama m'a dilan ka wari ɲini n'a ye m'a dilan ka minisiriya ɲini n'a ye parce que kabini parti dilanna n bɛ wari de kɛra la ala de ne sere ne wari mun don parti na bi kabini a dilanna ka ca miliyari tan ye o bɛɛ de pour que ka parti implanter ka a denmisɛnninw n'a musow k'u dɛmɛ u bɛ se k'u ka tɔndenya kɛ cogoya ɲuman na o kɔfɛ 2013 i bɛ ka gagnele ɲɔrɔ sirifu cɛ
mais barka da en bafu ya foni kuna kadni bafu ibe kai ka ke ministre on fa ibe ya famola ndafa ka ke ministre donc obe mungira ko ni parti ne ma créé pour que ka ministre ya joro ni nae ma créé pour que ka war ni nae nya créé mali de kam mali choronen mali be kalka mali be digago ba do wala hakilna tawduma o hakilna tay na nya ke waliya am se ka jamana sama ka potinga ka blasa ka bara ka dia de mbodi yira la fana ninga fondation européenne ka fara parti de menani ka tayro magion beloje ka sigida wala problem munun budala gele munun budala ka gele wala wuli nga hakilna tawe ka yiru lambe jamana nyina ka mara ko de kama ta nyina ka mara yere kama na dana yere alhamdulillah rabbil alamin ante donc wara foslamu be mbula be mbombe barka dala donc manka na be parti kono bi maliko kelete wari ko kele joro ko kele ne parti ndla mun kama no te kele de ne adla mali de kama mali be dinga mun kono pour que anga sika sama ka bo kono o te bara fitinere o bara o te ketle kele o te ketle fa o bara konala ka fombe disi gosi ni te kenela ni te fonema ni joro madine mane beta ni wor madine mane beta o makanga ko o bara konala ndu nyava la problème fem be parti kono de do ni joro ko kelete war ko kele be kanno loje tondon kan loje ne ma drome kelen soro parti na kabinya kre nga war de vitala la be loje la munu be malikama be kana u bismillah mali ni ala sona na nyambulu di nyoma ni neka hakil na tawi amba sama ka bonti ngay kono ka bara fu bebe nyaba fe do dum ba fu fono ko asiki kumba ka fanga maraka joro nyini ni e ka kontinena to e to no munu to la ayi c'est-à-dire ne afongo jamana be tinga kono hakila mbenela ni jamana maraka alfarama mbise ka bo dinga kono donc tonde munu dalembola ukana ukafaranga ukana korto joro nyini la fanga tene bolo bintire ka joro duma ndise ka place duma jini ka nyimi koteo fem ne mbe président nyina ne ma wuli dron les kunje ka nyinu inga parti de créé 2013 kama kai kali daye ndara dode deme ni buye kuma na anye dode deme nganga loje ngoni ko ndin adulendo bi adinga fana ka dum anga ko nyani ni ka don abe chugo mina donc au back of de foot 2018 ni présenté be kanka am préparer la tugoni donc ukana korto ni joro nyini kodo ukato fanga ka donne bolo ni fanga donna bolo ni joro kodo do am se ka kumola mais fanga tene bolo mse ka joro di do mse ka di mkoshim fanga tene re bolo bi mse ka joro di mo bo wari ko ni fana kele amadam no kamo son donc ka cotiser de mais ne re do ka cotisation sarawi mbetla tuguni ka parti financier ka implantation financier ni re halala donc mokela donc ka ne loje nous ne loje obe vraiment obubo wala dai parce que ne ma ni ko créer ni re kama nya créer mali de kama tant que mali be dinga kono anga presse joro kola fanga tambulo folo amri fanga ni nade donc mo tseka fo ibene jela ki ko ima ke ministre wala ki bene jela ki mani joro so to mena seka sinsi ga nyen nawa apse ka nya ni ngani yaw ye kelenye fem ngani yae mali de ka mali bot dinga kono ndale mbala ko nambe alu ko nani alu be jogon bulam se ka mali sama ka boni dinga kono ka baraka basi ka jamana basi faka ke jamana bebe nyabo mu fe alors que bidu bebe hinana bebe nyogana ni fem dale bola ni fem ngani yae no na bebe mais mun ngani yae de jini ganyi mbena wari de ka wari na ganga ke munya de koye wala joro numa soro de mbeta ulu be katola do donc la hay ulu gatabi sini rekaja fem ba fo numa ni joro soro mbeta wala nini wari makenya wala ni amaketa ntugo la mbeta ulu be kata ulu shimana malikama ulu na wari ko ni joro ko de la fangate ne bulo bi kuma te kombe joro duma nu dale mbala ambise ka fanga soro ukatonko anga nyini nyon fe na nya nyini nyon fe ola nu ma joro soro bise ka ko benjela ki me fanga ma do ambulo ere
ko make ni de wala ni ma ten sa ko de même ko la gusi fente ne fulo ka di nga na fulo ni te model ke la parti la o du fana ere chamanta ka ke chugo mana na bora mun kama na betu mbekete wallahi atiketa donc si ça kuma mai ko fembe ba de wolo fo kuma ba de wolo mais ni kuma ka ke domina dalilu bambulo amba bela bo kene ko mais amasi woro la folo ne ko be mun fodron tonde fem dalimbala ko ne ngani amu memolo ka jamana in bodi ngan kono ka jamana in kisi ka basi ka baraka dia fo be ka nyaba fe ni fem dalimbolo ka na ka franka mbo vele bla be malien be ka na ka franka anga toni ngani ka ke kelene anga jamana in bara anga sama ka boni dungan kono fa ka ke jamana be nyabo mu fe mbetirin ka funga kuma kono go mali bi se ka ke Afrique de l'Ouest et trenkulo comme ne trembor la dinde ngatirin go funga kuma kono mba doni jamana dirama bébé na nyaba fe mali be ke moi locomotive avec Afrique de l'Ouest locomotive ni ala sola et dalo kele basa wage isufa ne foku mi awo anga lompi parti babe mali kono opportunité wili lo ko nye u jagwa bela kosebe maw de bora yoro la bi munu te parti ko kalama parti la ni segemi u to kalama parti e toloko fe kase u to kalama ka wuli bi nafolo shwele jamana nafolo shwele bukun ka wuli petro ki jongo parti kono ne kuma nyabla le goyi mabe parti ko bi chere la kelba uboro ko ja uma barake jamana den tu don u ta do jamana yele be mara chugo mi nafolo ben kun don gouvernement ga jamana den ga nafolo shwenen ben kun trésor public nafolo ben kun afashi la koyi pour économie kan ga nule nye yini ka do ko sebe ama obe jamana nguna ka cha ube bolla bi ka parti be de nyaga min ka do nyona parti be se ka chi to mi ale ka ke président dron parti tale ka sray gouvernement ta ka sray mo ta ka sray mo ko te mo fen kodo o le na folo koyi amabo alu Boubacar Diallo re le dani abora re da sansa parti nyema do na folo tigi do akodi bukeriba kwa ka parti kono bi fen bembi worko joyoro ko sebe malikote ko nimina kunyoye olukata ajeno munu na kuye warko ye olukata atale boloka di mogoma isufa bolokolo o ma yorde fraka ngane fo bugu sisi o bolokolo kono ton fentigi kelen iyu tanaye na fara ko ni bebe na ale ka fo ku wari bale kun ale dum make jamana kuntigi isufa kanga ka cien kanga nga fuyi chere la ku kata nyema ya jado fana ni ko sebe ko mando la boy ka cien fo jamana dew ni mimbe tongono ado kunle logoyi na ka don bubu sebe mule wuli ka jola yerde no fe bi wallahi nana abachi talefa abachi de wala baraw baraka ala ka hinala a bebe noni tam ndalemola ko sebe wa kulubali selu kulubali wa selu ma o fana be bulbul la parti o parti no fe na ya solo kiriba ayi Mamadou Selu Kulubali abachi bobo ka boy ça faut au kala dia ala ma de o male ko les opportunistes là we bolla partout no fe tout là nous nana yu gen to la ko ta ko parti créé ka toro ke ka nyefela solo ko sebe ni be barake abedon ni be barake parti créé e ko nga jatemle sa mo ko bina naka na fulo e ka jakulu kono ni ay nyamgoya duma ko ba ta ke yere sako kede keriba libi facilité sebe ambi tana e foi ko sebe le malien akabi so malay na boli facilité sebe ba keriba oliye e kadon Yousoufou Sangare flagé keriba ayibulo nya chama bi koy ako minye conseil économique et social keriba bi on ne alama basi wereke ako abirokuro akabe place na bi koy abirokuro mi me place na sigalta la koy o kele sono yira yakuba kaltile keriba ko il est présenté président basite keriba isufa wuli ka jo kele a sono yira ko sebe wadri dizme le malien akabi so malay na boli ako ni ata kalaje
ako mi conseil économique et social keleba ko sara kise munun ba sigi o sara kise ay wakwi kalo ka fo bolono la koy bolono la ma min fe o de e kalo ka fo président Assimi Goïta ka tase ay waka premier ministre Choguel ko kala maiga koy ako bi minye section ordinaire keleba ko wole blalen do ay way kalo ka fo conseil économique et social chedo ma bi koy bi awa bela jelen ka ñon soro ay wa akuluba kono koy so ba kono keleba ni ka bolo ñesi ke bolo ñesi ka be ke mafla ma koy minye ay wa ñama bay ani ale ka danga keleba ko bolo ñesi be ko lemma keleba no temela sa e kalo ka fo conseil économique et social amma ka ngata mam biduru ani sheki mbonyongo la koy awa keleba ko o to keleba ko lu na sigi sa ka danyo konka ay way kalo ka fo sangelo awa e kalo ka fo voti be ke koy minye ni maflay keleba ulu ko be ni sanduru président anaka vice président akolo be ko sanduru goni ata kala je akomi Yakuba Katile nale UNTM secrétaire général ye keleba ko ni ma ko folay akwa isanduru ke e kalo ka fo président norobla la koy minye président ga dangay ay sanduru ko la akobi sigashita la koy akoni ata kala je mi Yakuba Katile akwa ka président ya akosigashita la mi e kalo ka fo conseil économique et social kuna koy keleba ko o wala ngata bi awa ko bara ya kurumbela jele ko kle dulu bara do koy amanga tema oka akoni anta kalaje akon docteur Bulkasum Haidara keleba ko Yakuba Katile ko sanduluke aywa o ko koy Yakuba Bulkasum Haidara ale tu nyama ye koy no ye président awa Yakuba Katile o ye vice président sanduru yoko o bara la akobi mi Yakuba Katile awa ko bolo na saka nyesha makoy mi bara ye ulube kunche awa kle duru biko o kle duru biko ne Yakuba Katile na le toko borasa ka fo ko o conseil économique et social nyama do akwa kana mal wala koy saba la dom bela jelen do kan koy ako ulika jo fenfe na be conseil économique et social kono bi ako keleba ko matin bi ako mi na aywa ikalo ka fo Yakuba Katile aka président akwa be digala koy keleba ni ngoni na nyini atono yela ko sebe ano kera sa be yendam blawa abe yendam blawa jabi be ana jabi ni wala sa ya basite keleba isiba bali dizeba go akoni anta kalaje akomi conseil économique et social keleba ku dabe jamana kula bela jena koy ako joro mindo keleba ko joro gwansante koy ako ni anta kalaje femi ikalo ka fo conseil économique et social ako jamana sariyaw ani annafolo ko bulangu ani fenfe na lebeta ay wa société civile fanve fen on ve wulika jo ni jamana ya bolo jabbi ali sara kise munu na dara nafolo ko bulangu kan koy ka bwanga trésor la nafolo ko bulangu kan ay wa ka jamana ka bo siraba ko ni ay wa ikalo ka fo école ko ni fenbe la jelen fe keleba ko conseil économique et social ako ay wa ikalo ka fo o makamba la koy o kan no bala ay wa ikalo ka fo nyini ngale ngula koy keleba samage ako aywa conseil économique et social ako yolote yolola ngulute mali ngono koy yolote aywa ikalo ka fo yolo min keleba ko bentende ako bara de be bara min be sa wole ka jamana deme ka jamana deun deme aywa ikalo ka fo mamunu ni moyentuye mamunu aywa jamana den to be la jele keleba ku kungo fo yolo don koy sabula minye conseil économique et social ako aywa ikalo ka fo institution belebele lo jamana kono ako ni alta kalaje ako minye aywa ikalo ka fo conseil économique et social ako matambo nyongo ko be na kono keleba olu na togo ako abela jelen donne no koy minye matanye olu membre associé ye keleba olu na bo fan woro fesa aywa ni ka fara nununka ako nyama ya keleba ko aywa ikalo ka fo ko denin ta koy ko belebele do minye ikalo ka fo
assemblée nationale a keba ani obeje ka barake mi présidence yere keba ani obeje ka barake koyi premier ministre ka daga keba ko ni nunu bela jelen beje ka barake awa seben no betani jamana nafolo ko kuma ye no betani awa jamana ka soro ye keba akanga do womfa akanga bo womu fe ako ni bela jelen ako conseil économique et social ka dabel bela jelen na koyi keba yakuba katile ko ka kelenya na auto esa okoni fasiri aya zamani ka bo le malien kono akabi boli fasiri sebemba Yusufu Sangare anga foli be flagé angita isufa le repère aleka bibole ya bembulu koro ameta gulo masirle unga buna kunga ni mukati na mi dogo kunte menenye sa isufa u farala nyokonga kerengena la jamana dama dom ni ulu farala nyokonga ka ke ko G5 Sahel isufa ulu ka gulo masirle tabawu ulu ka faranta ere kanyanza uganyama u yewulika joke isufa ka la benge ka la jalike mi jaladi ko onyasi gulo masirle taba dama doma ofo utara ulu mo damado utara fo mo kemeni damado nyogona la isufa ni baranya ale bela de lenkera senungoy mi ngulo masirlen tabawi isufa ulu koni ulu ka bara bebo o don ka ba haka ja tielu koni be ka ke nga minye u ka wuliga joye ulu koni ube sena alsa juma temene je kalo klem ko ani sabasa ninkele akera senu ne koyi oni mamunu ni olu la jara ni jala dira uma olu de be wele ko officier sous officier ani militaire diaran ni yelema be do akono nyeta ka strategie kono la abi ito timina dia ni kenensa ale bela jele nyamgo ya tume uka chef d'état major des armées ale bolo no général de brigade Umaru Jara ale aye akani so jajira aya yira ka foko ni kunye munye ko ka yira ka foko arza ko ku chesri koyi ku chesri kelen nuna kum kono na sa général de brigade Umaru Namata Gasama ale fene ale nyamaye ale commandant mina ale be G5 Sahel tokola ale fene aye akalla dilikanke aya yira ka foko ni koni olu ni jamana duruyi alsa ambulo de beto nyoko mbulo koyi na manya ka ambulo beto nyoko mbulo o gulo masirlen tabaw fene kan ku kofle gulo to nyoko mbulo ka kele ka sebe koroke kala kana ka sinsin ka wuli ka jo ka do fara ka ko bolea ka do fara o kan ko tien konna ko chaman sumo ko koni be kasila ube kasabu be ko luga mo on tanyana